seliba kɛnɛ ɲɛnamayara kin caman na Bobo Julaso kɔnɔ. Anw sera yɔrɔ min o kin na ta ye ni Imam Yakuba jaabi o lo yi seli jɔ. Allahu akbar Allahu akbar Mushan ahwa sanukiruka fala tansa. Dugawu kɛ jamana, Ala ka jamana lataga, Ala ka jamana sutura, Ala ka fitina min b'an kunna, Ala ka kɔrɔta ka bɔ an kan, Ala ka hɛrɛ kura Ala k'o d'an ma. Fitina nin Ala le y'a latigɛ, Ala le fana y'a banbaga n'o tɛ se t'an ye dabali t'an ye, Ala ka kɔrɔta ka bɔ an kan n'a ka sebagaya ye. Allahu akbar Allahu akbar. Wasaden bulon ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Abubakar Togoini ni Capitaine Ibrahim Traoré ka coup d'état ye mun ka fanga ben, ale fana nana seli k'a ka duwawu kɛ jamana ye. Mɔgɔ caman lo bɛ yen bi na o yɔrɔ minɛ nin o dusu kasi lo Ala k'o ɲɛji cɛ Ala k'o ɲɛji cɛ an bɛ yɔrɔ minɛ nin dugu gɛlɛyara donc an b'a ladari a ka dugu ni suma bɛɛ kala jɛ kan kelen kan pour que an ka dugu ni ka ɲɛsuma sɔrɔ bɛɛ ka se ka taa baara kɛ bɛɛ ka se ka sini kɛnɛya sɔrɔ ka taa sigiyɔrɔ la. Seli yɔrɔ la bɛɛ bɛ na n'a ka ŋaniya n'a ka aladari ye. Sita Touré ta ye min ye an k'o lamɛn. Foyi tɛ kɛnɛya bɔ n'Ala ye kɛnɛya d'i ma a ye sɔn fɛn baara Ala k'an bɛɛ kɛnɛya masa min y'a to an sera ka ɲina seli kɛnɛ sɔrɔ o masa ye Ala ye a ka san caman ta yira an bɛɛ lajɛlen na Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Imam ka layafaga o ye seli kun cɛ kin naaninan. Bobo Julaso kɔkɔ kɔnɔ an y'a ye imam ta kutubaw taara min kan daruw bɛɛ lajɛlen taara min kan laɲiniw taara min kan ko Ala ka jamana ɲɛsuma. Alidu Wedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.